Mali kokan ani Mali kɔnɔna la aw minnu sɔgɔlen no an na ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na yaasa k'aw ka kunnafoniya jɛlenw sɔrɔ NFTV jabarani sanfɛ an b'a fɔ ko nin ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni minnu b'an bolo olu bɛna boli fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bakuruba ye k'a fɔ Orombo Mali ani Yelenkura n'olu bɛɛ ye baarakɛyɔrɔ ye minnu bɛ baara kɛ ni subahana mansinw ye olu kɔni ye minan kura bila fiɲɛ fɛ min bɛna kɛ sababu ye ka maa minnu n'olu ka ɲɛnayeli minɛlen no u la ka olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka jɛnatigɛ kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kuma aw ye fɛnɛ karo ale ni dali kan an ka so kɔnɔna la ni kunnafoni fila o ye an ka kunnafoniw la bakurubaw ye bi ni Ala sɔnna ma an bɛna dɔ wɛrɛ fara ninnu kan k'o lase aw ma a y'aw bisimila sɔni an bɛna olu walawala aw ye. Limanaw aw bɛ ni sukukura a y'aw danse aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na Orombo Mali ale ni Yelenkura maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra sababu ye ka subahana mansi dɔ bila sen kan min bɛna ɲɛfiyɛntɔw olu dɛmɛ kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ka ɲɛnayeli minɛnen don u la Yelenkura tɔrsi o kɔni ye sira yelana keguman de ye min bɛna to u kelen na se ka taa u ka taamaw la a sɔrɔ maa ma u bere minɛ an ka ɲɛmada Tijani Sidibe ale ka sɔrɔlenw na sibiri tɛmɛlen n'o bɛna janvier kalo tile 16 ma san 2021. Yelenkura tɔrsi o de ye an ye produit mun lancer bi donc an ka baara dabɔlen no ka robotique ni intelligence artificielle ani objet connectés en gros technologie kɔnɔna na ka machine dilan machine bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu ni Ala y'u garisɛgɛ n'u kɛra lujuratɔ ye i n'a fɔ bi ta kɛ cogo min na an tun ye produit lancer produit mun n'a bɛ ɲɛfiyɛntɔw dɛmɛ ɲɛfiyɛntɔw bɛ se ka tagama cogo min na ka sɔrɔ u mago ma jɔ mɔgɔ wɛrɛ la donc Yelenkura tɔrsi y'o o produit de a hakilina sɔrɔla ani IMAVU mɔgɔw Union Malienne des Aveugles ɲɛfiyɛntɔw ka jɛkulu ye an n'olu de farala ɲɔgɔn kan ka miiri k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka fɛn dilan u ye fɛn min b'a to u bɛ se ka u dɛmɛ donc o de la an nana se Yelenkura tɔrsi ma Yelenkura tɔrsi ale bɛ marché cogo jumɛn c'est que ni ɲɛfiyɛntɔ y'a minɛ n'a bɛ ka tɔgɔma ni fɛn b'a ɲɛfɛ donc Yelenkura tɔrsi in bɛ vibrer walima a bɛ mankan bɔ walasa ka se ka a yira a la k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a ɲɛfɛ a b'a janto a la plus a bɛ gɛrɛ fɛn in na plus vibration ni fɛnw bɛ bonya k'a yira k'a fɔ hali bi a kan ka janto ka se ka tɔgɔma donc nin b'a to ɲɛfiyɛntɔw bɛ se ka taa denmisɛnninw bɛ se ka taa école la a b'a to fɛnɛ minnu bɛ baara la u bɛ se ka t'u ka baara la minnu bɛ se ka déplacer u kelen u bɛ se ka taa parce que a ma nɔgɔn k'a fɔ ko wagati o wagati bɔtɔ la i ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min t'i bila an fɛ mɔgɔ min t'i bila an fɛ donc o de kɛra an ka bi ta in sababu ye tɔrsi an y'a dilan k'a fɔ a bɛ se ka utiliser fan bɛɛ fɛ ka sababu kɛ batterie dɔ b'a kɔnɔ o bɛ se k'a to a bɛ se ka tile 7 kɛ ka sɔrɔ a ma décharger o kɔfɛ fɛnɛ an ye panneau fitininw sigi a la mun b'a to a bɛ se ka charger hali n'i bɛ brousse kɔnɔna na donc o b'a to a bɛ se ka utiliser fan bɛɛ fɛ courant bɛ yen courant tɛ yen o connexion bɛ yen connexion tɛ yen o a bɛ utiliser fan bɛɛ fɛ ale kɔni an y'ale kɛ k'a bɛrɛ bɛn ka an ka environnement kɔnɔna na an ka baara ye dilanni de an bɛ se dilanni de la nka an tɛ se ka an b'a dilan cogo min na an mago bɛ partenaires la u ka se ka na ka se k'an dɛmɛ nin na ka se ka financer ka se ka tɔrsiw san ka di mɔgɔ k'a bila ɲɛfiyɛntɔ ninnu ka bolo kan. Sibiri tɛmɛlen Memorial Modibo Keita kɔnɔna la Forma jɛkulu ale sigira sen kan Forma o ye kunnafonidilaw ka jɛkulu ye Mali kɔnɔna la min dabɔra ka se ka kunnafonidi baara k'a sigi bɔlɔ kelen kan k'a to a ɲɛdɔnbagaw bolo ni ka sariyaw k'olu labato baara kɔnɔna la a kɛkunba yɛrɛ ye ka se ka kunnafonidi baara k'a don ba la an ka jamana kɔnɔna la maa minnu ye ni hakilina in ta ni k'a sigi sen kan olu ye fɛsɛfɛsɛli cɛlenw kɛ an ye Idrissa Badimi ale ni Umar Tarawele ka kuma galama la. Hakilina min nana n'a ye o ye k'a yira k'a fɔ an ka corporation na min ye journalisme ye fɛn dɔw bɛ ka kɛ a tɛ ka bɛn décision dɔw bɛ ta o décision normalement journaliste dɔw bɛ ko dɔw kɛ donc an ka corporation tɔw b'a cautionner o dun man ɲi éthique tɛ ka respecter déontologie tɛ ka respecter a bɛ fɔ minnu ma ko an ka métier yɛrɛ sariya olu si tɛ ka respecter jamana in kɔnɔ bi in na donc mɔgɔ si a ka dɔgɔ bi in na mɔgɔ k'a fɔ ko nin ye journaliste ye a tigi bonyanen don donc o de y'a to
an ko ko an tɛ se k'a to an ka nin baara ɲɛnamaba in ka se ka tiɲɛ ten tɔ parce que mɔgɔ dama dama dɔrɔn de bɛ yen nɔ olu bɛ décision ta décision minnu tigɛ o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan ka nin bila sen kan. Donc an y'o jateminɛ kɛ an caman aw yɛrɛ b'a la bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ an ka baara kɔnɔna la an y'o jateminɛ kɛ an fara ɲɔgɔn kan an ko bon an bɛ jɛkulu dɔ sigi mun ka baara bɛ kɛ a ma nɔgɔ dɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ tan baara tɛ jɛ ka baara bɛɛ ka baara de don an y'a jateminɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka tɔn dɔ sigi mun b'a to an bɛ wuli ka jɔ kɛ journaliste ka baara nɔgɔyali ma an ka sɛbɛn minnu b'a an ka baara fɛ k'olu bato ka se ka baara ɲuman kɛ ka dɔn an yɛrɛ ka fɔ ni fierté an k'an disi gosi k'a fɔ n ye kunnafonidila n ye journaliste ye n ye technicien n ye animateur ye an ser'o ma sisan donc tɔn in sigi kun ba yɛrɛ yɛrɛ o de maintenant ni tɔn sigira dɛmɛbaga minnu bɛ yen d'abord gouvernement yɛrɛ ka baara ye mun ye diɲɛ jamana bɛɛ gouvernement bɛ dɛmɛli min kɛ kunnafonidilaw ma saraka tɛ diɲɛ jamana bɛɛ bɛ journaliste dɛmɛ kunnafonidilaw dɛmɛ parce que an b'a fɔ min ma ko service public an b'o de kɛ c'est à dire an bɛ baara kɛ kabila yɛrɛ dilanni jamana dilanni de kama an ka baara b'o de kan donc o de ye service public ye donc o dun n'i bɛ service public randi gouvernement o jamana ɲɛmɔgɔ ni fɛnw diyagoya de an kan ka dɛmɛ in sira fɛ peut-être an da bɛ s'a ma don nataw la nin y'a san 2 de ye wari min kan ka di journaliste ma a tɛ di maintenant baara nɔgɔyalen an b'o kɛlɛw kɛ donc n y'a fɔ cogo min na an ka baara fana ye mun ye bɛɛ tɛ se ka kɛ journaliste ye bɛɛ tɛ se ka kɛ animateur ye bɛɛ tɛ se ka kɛ technicien ye bɛɛ man ka kɛ nin si ye bɛɛ tɛ se ka kɛ activiste ye bɛɛ tɛ se ka kɛ kunnafonidi ye kunnafonidi ye fɛn min ye c'est très sensible a ka ɲi ou bien a cɛnni fana ka bon o de la an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɔ ko an yɛrɛ dama d'abord an ye mun wele ko éthique et déontologie o ye sɛbɛn minnu b'an ka sariya minnu b'an ka baara nɔgɔya an b'o batoli kɛlɛya mɔgɔw ma an b'o suit k'o batoli kɛlɛya mɔgɔw ma et puis bon maintenant an yɛrɛ dama fana an bɛ a fɔ nin ka ɲi nin man ɲi an bɛ courage ta k'a fɔ i ye nin kɛ a ma ɲa i ye nin kɛ aw ye nin kɛ a ma bɛn king ye nin kɛ a ma bɛn fo an courage sɔrɔ k'o fɔ et puis a bɛ fɔ fana mɔgɔw ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko o kan ka fɔ n'o tɛ an tɛ se ka bɔ nɔgɔya donc en gros tɔn in sigi kun ye de maintenant tɔn in ɲɛnawoloma tɛ tɔn in na mɔgɔ i ka baara ye kunnafonidi ye i ka baara ye technicien i duba in mɔgɔ b'a kɔnɔ technicien sonier fɛn fɛn i bisimilalen don an bɛ fɛ i kana an tun bɛ se k'a kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko patron ka association bɛ yen nin non mɔgɔ i bɛ secteur in kɔnɔ vraiment aw kana an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in tɛ mɔgɔ kelen baara ye ani mɔgɔ kelen baara cɛ ka jan. Carrelage o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye karo walima pavew dali kɔ a yera k'a fɔ o ɲɔɲalenba bɛ an ka sojɔ baaraw kɔnɔna la ni waati laban ninnu na o de kama an ka kunnafoni ɲininaw Aminata Daɲɔn Kajatu Sila ale ni Fatumata Dunbiya olu kɔni wulila ni ka kunnafoni ɲini kɛ an ye a ko kan o ye mun sɔrɔ an ye an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka Maliba bɛ ka yiriwa ka taa fɛ don o don sow bɛ ka jɔ fan bɛɛ sojɔminɛnw ni a masiriw fana bɛ ka caya ka taa fɛ don o don karow ni pavew olu ye o baaraminɛnw dɔ ye pave dilannaw bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u bɛ pave ninnu dilan cogo di. An bɛ nin de kɛ mulu la ka mulu ko ka jɛ n'a nɔgɔ bɛɛ bɔra la sisan an b'a bila tile la n'a jara an bɛ tila ka suma k'a la ka tila ka bila plafond sanfɛ k'a datugu wa tant que n'a ma datugu suma fɔrilen don n'a ma datugu dɔrɔn a bɛ pɛrɛn parce que an b'a datugu fɛn tɛ don la fo tɛ dɔ la sɔgɔma an b'a bɔ fo mulu bɛ kalaya bon tant que n'a fiɲɛ donna dɔɔnin dɔrɔn parce que a bɛ pɛrɛn de suma fɔrilen don an b'a kɔni bon n'an dɔw nana u b'a ta k'u bɛ taa bila u ka da la sinon mun karila kɔni nafɛ foyi t'a la bilen. An b'a dilan cogoya min na dilan cogoya ka ca bon ni dilanni cogoya la parce que dali bɛ dilan ko fila de ni dilanni cogoya b'a danna ni dilan cogoya wɛrɛ bɛ yen nɔ o ni nin fana tɛ kelen comme aw nana an sɔrɔ nin de la bon nin kɔni ne y'a sirima ye an bɛ nin dilan bɔrɔ kelen buruwɛti ɲɛ kelen wa a buruwɛti ɲɛ kelen na an bɛ se ka dali den 22 sɔrɔ den 23 mètre carré bɔrɔ kelen na daliden hakɛya la an bɛ se ka 23 ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien 22 a bɛ suma de ka kɛ minɛn ninnu kɔnɔ lɔgɔti bɔti ɲɛ 2 de bɛ bɛn daliden kelen ma
lɔgɔti bɔti ɲɛ fila o de bɛn dalen bɛ ne ma bon an bɛ fɛn caman dilan an bɛ dali dilan so minɛn caman b'a dilan balisiri gouttière fɛn o fɛn bɛ kɛ so la an b'a bɛɛ dilan. Sojɔminɛnw sugu ka di kosɛbɛ sabula bɛɛ ko so karoma walama pavement wa a suguyaw fana ka ca. Dɔw bɛ na o bɛ 100 mètres carrés san dɔw bɛ na 40 mètres carrés dɔw bɛ na bon fo 300 mètres carrés dɔw bɛ na bon bɛɛ ni seko do. Karo caman bɛ bɔ Chine ani Ghana de a bɛna ka bɔ Chine ani Ghana bon dɔw fɛnɛ bɛ sɔrɔ yan sugu ka wusa dɔɔni dɔɔni an bɛ Ala tanu komi wari ti mɔgɔw kun a ka suma mɛ u bɛɛ n'a ta ye komi an ka baara don an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni. Bon marché ka fisa alhamdulillah dɔɔni dɔɔni an b'an débrouiller an kɔni an b'an débrouiller an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la. Nin baara ninnu kɛbaaw y'a yira na k'a fɔ ko u bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ u ka baara kɔnɔ. Parce que tiɲɛ filɛ nin bɛɛ ni ɲɛ kelen an b'a san 15,000 14,000 bon an bɛ yɔrɔ min na sisan yɛrɛ suma gɛlɛyara sisan bon suma taara fo 23,000 24,000 25,000 o de an gɛlɛya baara la dɔn n'aw tɛ la baara kɔnɔ alhamdulillah an bɛ débrouiller la dɔɔni dɔɔni. Tuma dɔw la denɲɛrɛnma ko a ka gɛlɛn dɔɔni parce que a prix bɛ caya n'a prix cayara karo bɛ yɛlɛn dɔɔni bon ni a prix dɔgɔyara karo bɛ jigin dɔɔni a baara kɛ ten. Du kɔnɔnaw so kɔnɔnaw fo ka taa se ɲɛgɛn kɔnɔnaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen masirili k'a cɛ ɲa a caman sababu ye karo ni pavew ye o de la a baarakɛbaw kan ka lakodɔn jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a to dɔ bɛ bɔ barantanya la ani fana ka dɔ fara an ka jamana ka sɔrɔ yiriwa ɲɛtaa kan. Aminata Daɲɔgɔn n'a ka sɛrɛkulu olu ka nin kunnafoni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'an kunda diɲɛ seleke naani kibaruyaw kan o min la kumabaw n'a la nafamaw olu kɔni tɔmɔtɔmɔna Idrissa Badimi fɛ ni k'a labɛn aw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Ayo bisimila kɔkan kibaraw kan an b'a daminɛ Kodowari jamana kan walasa i ka pankuru ta Kodowari jamana kan f'i ka sɛbɛn jira sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ i ye coronavirus bana kisɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli kɛ ko a ma ye i ka joli la nka an bɛ don min na ko bi o sɛgɛsɛgɛli kan ka bɛn tile 2 ma nka Kodowari ta b'a la ka tɛmɛ o kan fɔ a b'a la ka kɛ sabu ye maa caman ka pankuru b'a la ka taa k'u to ka sabu kɛ nin sɛbɛn in sɔrɔ baliya ye o maa kɔfɔlenw yɛrɛ b'a la ka u ka nisɔngoya jira Kodowari jamana kan an bɛ don min na ko bi an bɛ taa Tinisi jamana kan a gan bɛ u ka lakana tigilamaw ni funɛnkɛninw cɛ bari sabu a bɛ su 4 bɔ funɛnkɛninw kɔni b'a la ka bɔ k'u disi da lakana tigilamaw la ka da kan couvre-feu o kɔni sigira u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni coronavirus ɲɔɲɛlen ye u ka jamana kɔnɔna na o kɔni bɛn tɛ funɛnkɛninw ma u b'a la k'u ta kɛ kabakurufili ani pinɛjeni ye u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ kɛ funɛnkɛni maa 600 bɔɲɛngo la ni ko olu lasago. An b'an sɛnsɛnni ka se Centrafrique jamana kan u ka jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ale ka sebaaya u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili min kɛra décembre kalo tile 27 tɛmɛnen in na o sɛbɛntiyara u ka jamana sariya ko ɲɛmaayaso cour constitutionnel fɛ ka bɛn ni bi tɛnɛ janvier kalo tile 18 ye kalafili jaabiw fɛsɛfɛsɛli ani biro dɔw jaabiw bɔlen kɔ a ma u ka jamana ɲɛmaa Touadéra ale kɔni wulila ka jɔ ni sebaaya ye kabini kalafili tako fɔlɔ la kɛmɛ sigi la ale ye kuru 53 sɔrɔ min bɛ da ale kan o ye Aniche George Dolegele ale ta ye kɛmɛ sigi la 21 a taara a ka tɔn jabala la ni ka taa kan nabɔ a ka tɔndenw ma ni k'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. NFTV jabarani filɛbagaw aw minnu tun sɔgɔlen no an na ni waati in na yaasa k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ Idrissa Badimi ka nin munumunu salo in de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a laɲini ka fɔ aw ye camanba faamu bi kibaruya ninnu na an b'aw fo yan fɔ aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ halisa Ala ka bɛn ni kelenya o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ aw kan bɛn donna nataw la.